Ok, malende cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma toujours aw balimakɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw denkɛ Mamadu Ɲasa Togola ka bɔ ka foli kɛ malendenw bɛɛ lajɛlen na an badenw o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen aw balimakɛ n'aw dɔgɔkɛ an tulo bɛ kumaw la an ɲɛmɛ fɛnw na n balimaw maliko nin na an ɲɛmɛ kow la an tulo bɛ kow la n'an ye mun mɛn ni o t'an ka sira la an da ti don o la n'an ɲɛmɛ mun na n'o t'an ka sira la an t'o lajɛ yɛrɛ mais n'an ye mun ye n'o bi malidenw adressé an hakilina ye mun ye an bɛ bɔ k'o fɔ o la n'an ɲɛmɛ mun na fana n'o bi malidenw adressé an kan ka mun filɛ o la an b'o filɛ o la balimaw bi ɲɛmɛ fɛn dɔ la Mali kɔnɔ ani ɲɛmɛ fɛn dɔ la réseaux sociaux sanfɛla la n balimaw n fana hakilina ye mun ye n bɛna bɔ ka o fɔ n kanubagaw ni ne lamɛnbagaw ɲɛna tuguni n balimaw o ye mun ye n bɛ adressé an ka ministre de l'extérieur la n'u k'a ma ko Abdrahamane Sila comme aw b'a kalama cogo min na semaine tɛmɛnen a tun bɛ anw fɛ Espagne kɔnɔna yan nɔ a bɛ tourner la mais n bɛna ɲininkali kɛ ne kanubagaw ni ne lamɛnbagaw ani maliyɛnden cɛ ani muso mɔgɔ o mɔgɔ bɛ réseaux sociaux sanfɛ ko i bɛ hami Maliko la n'a y'a sɔrɔ ne bɛna ɲininkali dɔ de kɛ n'a y'a sɔrɔ ministre Abdrahamane Sila n'a y'a sɔrɔ a takun ye malidenw ko ye n'a takun t'u ko ye n b'a fɛ k'o ɲininkali kɛ malidenw na a filanan ye jumɛn ye n'a y'a sɔrɔ Sila ka baara n'a y'a sɔrɔ a bɛ turumɛn na n'a y'a sɔrɔ ko Maliko don ni Maliko tɛ n b'a fɛ k'o ɲininkali de kɛ n balimaw n bɛ adressé mɔgɔ filanan jumɛn na Mali journaliste a cɛ n'a muso minnu bɛ Mali kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ olu bɛ baara min na journaliste ya ni faso ko de don ou bien ne ka interpersonnel n'o de don n b'a fɛ k'o de si dɔn bi quoi ne tɔgɔ la n balimaw ala an k'a lajɛ bilahi ne y'o de fɔ cɛ caman bɛ kule la Maliko nin na wallahi ne ka balo de don sinon Maliko tɛ n mago bɛ n ka balo la ou bien n ka tɔgɔ sɔrɔ n'o tɛ wallahi Maliko tɛ Togola t'a ka kumaw fɔ a kun fɛ ne nin ka preuve de bi ɲɔgɔn na quoi ni ne ye kuma min fɔ i tɛ taa i yɛrɛ ɲininka ko yala ko nin kuma nin kɔrɔ ye mun ye jamais ne tɛ taa ten ne b'a f'i ye de ani ka taa i yɛrɛ ɲininka quoi n balimaw Abdrahamane Sila ne ko n ko n'a y'a sɔrɔ a takun ye anw maliyɛndenw ko ye n ko n b'a fɛ k'o de si dɔn n y'o fɔ ka da mun kan n balimaw anw ka président Ngolo Ivan Keyita ye mun fɔ a ye Espagne kɔnɔ yan dimanche tɛmɛnen hakili la mɔgɔ caman y'a sɔrɔ réseaux sociaux sanfɛ mais n ka bi kuma tɛ o ma n bɛ ka ɲininkali kɛ Sila la mɔgɔw k'a kɛ Ala kama minnu bɛ ne ka video kɔnɔ n'u bɛ dara n'u bɛ Sila sɔrɔ kɔ u ka video las'a ma ko Togola ko a bɛ tourner min na ni Maliko de don a k'o fɔ ne ɲɛna ba n'a y'a sɔrɔ Maliko tɛ fana k'a k'o fɔ ne ɲɛna ko mun na ko n y'a ɲininka o la Espagne yɔrɔ ka jan Italie yɔrɔ ka jan Europe yɔrɔ ka jan kojugu o vol billet ka ca trop CFA 6000 si c'est trop 1000 a b'i se Algérie ni vol de don a tɛ 200 bɔ a b'i se Algérie kɔnɔ maliyɛnw radio so télé so jɔnni b'a kalama bi jɔnni bɛ yen bi Mali kɔnɔ k'i t'a kalama problème bɛ Algérie maliyɛndenw kan jɔnni b'a kalama c'est à dire jɔnni bɛ Mali kɔnɔ journaliste la ni mun t'a kalama Sila Abdrahamane Sila an ka ministre an ka bonya b'i kan i diyara ɲɔgɔn i ma diya ɲɔgɔn en tant que ministre an kan k'i bonya de bonya bɛɛ dafalen kɔfɛ ne b'i ɲininka Sila est-ce que e hakili bɛ maliyɛndenw na fɔlɔ minnu bɛ kɔfɛ est-ce que i hakili b'u la fɔlɔ wa ou bien i bɛ ka kɛlɛ mun kɛ est-ce que e b'i ka kɛlɛ kun si dɔn fɔlɔ ni ne ma fili dɛ mun fɔra anw ɲɛna ko ministre de l'extérieur o ye français kan de ye a bamanankan ye jumɛn ye ko ɲɛmaa mun ka baara ye jamanaden minnu bɛ kɔfɛ c'est à dire ka yaala ka b'u la ni kungo m'u dala k'o kungo ɲini k'o si dɔn ka se n'a ye jamana kɔnɔ jamana kan ka mun kɛ o problème na an ka se k'o si dɔn an k'o ye o ka fɔ an ɲɛna Sila i bɔra Espagne yan nɔ jɔn y'a f'i ɲɛna yan nɔ ko problème bɛ Espagne yan nɔ Sila ne y'o de fɔ n ko i nakun ye yan nɔ campagne de don a diyara maa ye a ma diya maa ye ne tɔgɔla de ko campagne don a filanan ye jumɛn ye i nana di projet ɲini de la ka na filmer i ni espagnolw de cɛ ne tɔgɔla de y'a fɔ ko anw ka taga hali ni m'a fɔ da la n'o tɛ nakun t'i la yan quoi kɛlɛ tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ san 4 nin ye siɲɛ 2 ye Espagne kɔnɔ yan san 3 min tɛmɛna i tun bɛ min Sila m'a fɛ k'o de si dɔn pourquoi i tɛ se Algérie ka taa da ye Algérie faamaw bɛ ka mun kɛ maliyɛndenw na k'u cɛ ka taa fili kungokolon kɔnɔ n'i balola o de n'i sara fana o de don Sila o tuma na olu tɛ maliyɛn dɔ ye wa n b'a fɛ k'o de dɔn a y'a kɛ Ala n'a kira kama n'an ye aw bonya a kana an dɔgɔya n'an kumana u bɛna fɔ ko wɛ ci wɛrɛ yɛrɛ tɛ ninnu na faamaw dɔgɔyali kɔ fantanw mɔgɔbaw dɔgɔyali kɔ ni maa min ye maabaya kɛ i b'i bonya maaba place la n'i ye maaniya kɛ i b'i dɔgɔya maaniya place la ne tɔgɔla de ko ten
sila a kɛ ala n'a kira kama i k'i jija i ka taa alizeriɛnw lajɛ maliden minnu tɔɲɔnen don i ka taa olu lajɛ ko ne tɔgɔ la ko ten a k'a kɛ ala n'a kira kama a k'an bonya dɔɔni i bɛ taa i taara Italie olu ye mun f'i ye i y'o mɛn i nana Espagne anw ye mun f'i ye i y'o mɛn ko ne sila ko ne tɔgɔ la ko sila k'i k'a kɛ ala kama i ka taa bɔ Algérie mun bɛ Algérie i k'a ɲini k'a sidɔn Algérie problème ne tɛ se k'a fɔ nin ye ne siɲɛ 4 de ye n bɛ ka video kɛ ko sila k'a kɛ ala yɛrɛ n'a kira kama k'a ka se Algérie fɛn mun ka ye maliyɛndenw tɔɲɔnen don bilahi Algérie fanga fɛ u tɔɲɔnen don k'u k'a kɛ ala kama u ka taa b'u la yen nɔ u k'a ɲini k'a sidɔn fɛn min don u k'a ɲini k'a sidɔn ou bien n'a y'a sɔrɔ o ye papier filmé u k'a kɛ ala n'a kira kama u ka taa papier ninnu u ka taa annuler u k'a kɛ ala kama u ka maliyɛndenw lafiya anw kelen tɛ finman ye siya bɛɛ lafiyalen don Algérie fɔ maliyɛn mun de bɛ yen o tuma a ye mun filmé an n'u cɛ ou bien anw tɛ fara c'est à dire n t'a fɔ n b'a fɔ nin tɛ anw na ou bien anw tɛ adamaden dɔn an b'a fɛ k'o de sidɔn suraka tɛ fara k'i bonya fo ka diɲɛ wuli mais maliyɛn ta kɛra bolo fa ye bi i yɛrɛ c'est à dire quoi hali u ka wulu bonyanen don Algérie kɔnɔ ka tɛmɛ maliyɛn kan o tuma anw tɛ adamaden dɔn yan sila e bilala mun de kama n b'a fɛ k'o de sidɔn ou bien n'a y'a sɔrɔ Algérien minnu bɛ maliyɛn minnu bɛ Algérie n'olu tɛ maliyɛndenya la i k'o fɔ ne ɲɛna ko ne tɔgɔ la ko ten i bɛ ka mun kɔnɔ n'i tɛ taa Algérie yani i ka billet ta ka na Espagne yan nɔ pourquoi i tɛ taa Algérie tɔgɔ la ko ten munna i t'i taa yen nɔ ka taa sidɔn mun bɛ yen a nana kɛ nafigiɛ ambassade min bɛ yen nɔ k'o wuli ka bɔ yen politique la i n'a fɔ ko wa k'a bɛ ka baara kɛ ambassade wulili tɛ foyi ɲa u ka faamaw bɛ ka mun kɛ anw na dɛ fo Mali gouvernement k'i sen don a la mun de bɛ k'a kɛ u k'o ɲini k'o sidɔn ni u bɛ siri a dan na f'u ka siri a dan na anw ni Algérie cɛ Algérie den lafiyalen don Mali kɔnɔ pourquoi maliyɛnden tɔɲɔnen don Algérie sila o i ka baara yani i ka na anw fɛ yan nɔ i tun kan ka taga yen nɔ ko ne tɔgɔ la de ko ten ok n m'o ta yɔrɔ bila o yɔrɔ la n bɛ adressé mɔgɔ filanan na o ye jɔn ye Mali journalistes n b'a fɔ Mali alimamuw ye u k'a kɛ ala n'a kira kama alimami cɛ n'a muso c'est à dire n b'a fɔ cogo min na alimami fitinin n'a belebeleba ko ne tɔgɔ la ko ten Mali journalistes n'a sara bilahi yanni u ka sela su kan u k'a ɲɛɲini fɔlɔ dɛ a tila bɛɛ k'a firi ko ne de ko ten u t'u yɛrɛ dɔn u tɛ ala dɔn u t'a kira dɔn maliyɛndenw tɔɲɔnen de don yanni u ka taa kɛ o kunnafoniw dogoli ye an ka président bɔli min kɛra n t'a dɔn n b'a fɔ Segu kɔnɔ o bɛ taa fɔ o image minnu bɛ yen cɛkɔrɔba min bɔra ka kuma kan an y'a image minnu bɛ yen nɔ ni u y'a yira président na k'a fɔ an tigɛr'i la i ye layidu min ta i ma se k'a si dafa i kana n'a fɔ k'i bɛna an ɲɛ mun ni tulu n t'a dɔn bɔgɔ ye yan nɔ quoi n'a fɔra ko minnu ka tɛgɛrɛ fɔ ni mɔgɔ ma sɔn ka tɛgɛrɛ fɔ o b'o image tigɛ ka bɔ yen waati min na mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ président kun waati min na o yɔrɔnin image dɔrɔn o b'o yira ORTM na aw ka firiw yan'a ka taa k'o nafigiya ye o président n'a ka gouvernement jugu n'a y'an ko président ale de ye ɲɛmɔgɔ ye mais a ka gouvernement bɛɛ a bɛɛ k'a firi ko ne de ko ten n'a ma bɛn min ma i bɛ ka n'a ka gouvernement ko ne ko k'a mɔgɔ tila bɛɛ k'a firi janɛmɛdenw de don n'u sara o tɛ taa yɔrɔ si ni janɛmɛ tɛ n'o digila karamɔgɔ min na ne de y'a fɔ 80% i bɛ k'a ka gouvernement la a bɛɛ k'a firi 20% dɔrɔn de bɛ ka se ka kɛ silamɛ ye ko ne de ko ten u tɛ ala dɔn u t'a kira dɔn u mago tɛ jamanadenw na u mago b'u ka fanga dɔrɔn de la journalistes yana u ka taa kɛ nafigiya ye ka taa o image juguw dogo c'est à dire ɲumani mun b'a la ko ka taa o yira u ye wo cili mun k'a la mun n'a t'o yira mɔgɔw la télé la aw ka kɛlɛ bɛ aw dɛsɛr'o la fɔlɔ k'a firi ninnu Mali journalistes ko ne ko ten k'a firiw tɔgɔla de y'a fɔ Ibrahim Touré o ye journaliste ye bɛɛ b'a kalama a tun bɛ baara min na Mali kɔnɔ tiɲɛ fɔ la o si la tununna hali sini sɔgɔma ne ma journaliste ye k'i bɔra ka kuma o la fɔlɔ o de y'aw ka kɛlɛ ye aw kan ka wuli de ni mun ko k'a bɛ tiɲɛ fɔ gouvernement ye u b'o ɲini k'o latunu bilahi n'i y'a da Mali gouvernement Arasibaci sisan t'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ni Sederi tun ma kɛ cɛ ye sisan t'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Sedori cɛ a n'a musow ye tafe de siri cɛw ye pantalon de sandiri siri u cɛ la o de y'a to Arasibaci ye bi sɔrɔ hali an bɛ yɔrɔ min na bi o k'a ti don Segu kɔnɔ bi sisan a bɛ Segu kɔnɔ ni mun ye anw ko saya de anw n'an ka drapeau i n'a fɔ an ka président ye mun fɔ aw ɲɛna Espagne Madrid kɔnɔ yan nɔ anw n'an ka kasange de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ ko mais ko togo la ko yan'a ka taa kɛ nafigiya ye c'est à dire image minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ jamanadenw kunnafoni a b'o image dogo minnu jamanadenw ka sira foyi t'a la ɲinɛninw ni wɔkɔlɔninw kɔ k'olu image ta k'o yira maliyɛndenw na ani minnu t'a kunnafoni ɲini n'a ye kunnafoni ɲɛnama min sɔrɔ a b'o dogo maliyɛndenw na mun yɛrɛ t'a bɔ maliyɛndenw ye fɛ a bɛ taa o yira télésow la a n'a ka arajosow a information fu di la k'an mako t'o la aw mago tɛ faso la an mago tɛ jamanadenw na a ka poste kɔnɔna dɔrɔn kama n'a mago bɛ faso la n'a mago bɛ jamana na Ibrahim Touré saya ni sisan cɛ sisan b'a sɔrɔ Mali journalistes wulila
c'est-à-dire k'a ɲɛɲini k'a sidɔn fɛn min y'a sɔrɔ a tɛ kɛ diɲɛ jamana si bilahi Espagne kɔnɔ yan nɔ ni journaliste tɛ hali u ka wulu n'a tununa diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama Ibrahim Touré tununa ɲɛ a san joli ɲini a san 2 tɛmɛna février tɛmɛnen cɛ ma kuma muso ma kuma la journaliste bɛɛ kɛlɛ hasi desi mako tɛ si la a tɛ wuli k'o ɲɛɲini fɔlɔ ne ye ni image ye télé la don min ORTM la n'i y'a ye ne ORTM ye lajɛli man ne k'a sababu kɛ jamana mago bɛ image min na o tɛ sɔn ka yira jamana mago tɛ min na o b'o de yira k'a firiw a b'a dɔn mun bɛ IBK kɔ a b'a si dɔn bilahi IBK bɛ k'a yɛrɛ nɛgɛ de mɔgɔw bɛ taa sara k'olu bɔ c'est-à-dire ka manifeste ka bɔ k'a tɛgɛrɛ fɔ a kun saralen mais minnu bɛ wo cɛ a la o ka ca ni minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun ye a t'a yira jamanatigi la k'a fɔ ko tiɲɛ la k'a bɔra mɔgɔw jigi kɔrɔ k'a k'a kɛ Ala kama a ka démissionner an ko k'a k'a bila aw t'o image yira an b'a dɔn aw saralen don parce que a t'a ka faso fɛ aw ko wari nin dɔrɔn de a ka kɛlɛ mun ye a dɛsɛra o la fɔlɔ Ibrahim Touré ka kɛlɛ bɛ yen nɔ o dalen bɛ san 2 ni kɔ février tɛmɛnen tun y'a san 2 hali sini sɔgɔma an ma wuli k'o ɲɛɲini fɔlɔ mana ko dama la alimɛmu ni journaliste sara a kana seli su ka ten n'a ma ɲɛɲini a tila bɛɛ k'a firi ko ne de ko ten yan'a ka taa kɛ mana image yirali an na minnu bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ tɛ jamanadenw ɲɛsira la a bɛ taa Mali journal hali sini sɔgɔma n'i y'a lajɛ sisan n'i ma wɔkulɔninw sɔrɔ a la i bɛ ɲinɛninw de sɔrɔ a la ou bien kungosogow sɔrɔ a la yen nɔ mun yɛrɛ bɛ jamanadenw adressé i b'a ye dɔrɔn de minute 30 kɔnɔ a banna a tɔ bɛɛ ye zéro ye ni Ala cɛ o journaliste ka baara ye han i bɛ ka information dɔ yɛrɛ lamɛn Mali yɛrɛ journaliste la radio so yɛrɛ dɔ bɛ yen ne y'a lamɛn yɛrɛ fɔ n banna de wallahi n yɛlɛla ka tila ka bana de quoi mais o tɛ ko n ka vidéo nin de kɔnɔ ko wayi ko an balima ivoirien dɔ bɛ yen nɔ ko o ye n t'a dɔn CFA million 160 valeur ko Espagne faamaw filila ka banque dɔ filila k'o bila u ka compte la o réseau o bɛ yala la jamana aw hakili la ko Espagne ye aw ɲɔgɔn de yan nɔ i yɛrɛ halala dɛ i m'a suɲa de i ye baara de kɛ k'a ɲini yan nɔ mais i halala yan nɔ hali million 50 valeur a tɛ ku i la k'i ka taa i jɔ banque la k'i b'a bɔ yɔrɔnin kelen n'o kɛra i y'a bɔ yɔrɔ min na a nomina u b'a fɔ min ma ko n t'a dɔn a certificat i bi nana certificat de ye jamais a tɛ bɔ ka d'i ma Mali journaliste dɔ yɛrɛ bɔra k'o c'est-à-dire k'o fɔ fo k'o cɛ ɲa ko wayi ko ivoirien dɔ de don ko Espagne kɔnɔ yan nɔ ko wayi Espagne gouvernement banque dɔ de filila ka million 165 valeur bila u ka compte la k'o sera k'i jija ka million 90 valeur bɔ tile kelen o cɛ o cɛ mana f'i ye a ko ne ko ko nkalon de don Espagne kɔnɔ o jinɛ tɛ bɔ hali u ka président ye CFA million 50 dɔrɔn million 50 ka taa i jɔ dɔrɔn i yɛrɛ t'a dɔn dɛ i halala yɛrɛ don dɛ suɲani tɛ dɛ i ka taa i jɔ k'i b'a bɔ yɔrɔnin kelen jamais u bɛ tɛgɛ k'i la de u b'i minɛ de fo k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a sidɔn fɔlɔ de i y'a baara k'a certificat f'i ka na n'a bɛɛ lajɛlen dafalen de u bɛ sɔrɔ k'a bɔ k'a d'i ma sinon a tɛ d'i ma et pourtant i m'a suɲa de i t'a dɔn fana journaliste yɛrɛ tɛ ka ko yɛrɛ foyi ɲɛɲini bilen mun mana bɛn o hakili ma dɔrɔn ka bɔ k'o de fɔ o vidéo o de bɛ o vocal bɛ munumunu na réseaux sanfɛ Mali journaliste dɔ de y'a fɔ journaliste yɛrɛ t'u k'u ka ko yɛrɛ ɲɛɲini bilen yɛrɛ mun mana bɛn u da ma dɔrɔn ka bɔ k'o de fɔ mɔgɔw ye ko ne ko yan'a k'a kɛ nkalontigɛ ni tɔgɔ ɲini ni fu dɛ ko a ye jamanadenw mago bɛ mun na dɛ a ye yala ka information ɲanama ɲini k'a di jamanadenw de ma n'an ka président y'a bila ka taa yɔrɔ min na k'a ka taa information min ɲini yen nɔ a juguman n'a ɲuman a y'a yira jamanadenw na Mali journaliste yɛrɛ c'est-à-dire hali a lajɛli yɛrɛ bilahi faso kanu kama sinon a maloya b'i minɛ quoi parce que i bɛ mun ye Mali yɛrɛ télé la ou bien i bɛ mun mɛn radio so la i b'i sigi k'i miiri est-ce que hakili yɛrɛ bɛ sɔn ma ne ye nin vocal lamɛn don min banana de quoi o journaliste jumɛn ka baara ye a bilalen don min na a yɛrɛ u bɛ ka journaliste mana i kun bɔ k'a bɛ tiɲɛ fɔ dɔn n'u ma wari d'o ma k'o hakili tiɲɛ o b'o faga k'o bɔ yen aw kan ka wuli k'a jɔ o yɛrɛ de la jamana kunnafoni di so yɛrɛ de o ye jamana jɔyɔrɔba de ye parce que maliyɛn den mago c'est-à-dire n b'a fɔ cogo min na quoi an jɛnnen don de kunnafoni na Mali kɔnɔ kunnafoni yɛrɛ tɛ maliyɛn an ma kunnafoni ma maliyɛn den labɔ quoi ni arasipati ka wuli ka cɛsiri yɛrɛ tɛ ka wuli ka don jamana kɔnɔ Mali kɔ n'a ɲɛ ni arasipati ka wuli ka cɛsiri tɛ tile fila nin na fɛn caman bɛ yen i b'a ɲininkali kɛ maliyɛn den la a yɛrɛ ka hakɛ dɔ don bilahi a t'a si dɔn mun de y'a kɛ kunnafoni tɛ ka d'a di cogo de la maliyɛnw n b'aw bila yan nɔ video lasurunya la k'a fɔ dɔrɔn nin kun ye n ka hakilina ye ko ka ci fɔ Abdramane Sila ye k'a k'an bonya an b'a bonya a k'an bonya quoi donc ko journaliste u k'u ka journalistiya u bilara mun na n'u tɛ se k'a kɛ fasodenw hakilina ye u k'a bila u ka jɛ wari nin kɔ u ka hɔrɔnya ta sinon n'u sara ni janɛmɛ tɛ taa yɔrɔ si t'u la ko ne tɔgɔ la de ko ten nin kun ye n ka hakilina ye fana Mali ko la ɲɛ bɛ mun na réseaux sociaux sanfɛ sisan ani Mali kɔnɔna la ka bɔ k'o fɔ Mali journalistes ni an ka ministre de l'extérieur n'u ko Abdramane Sila ɲɛna ni ko ne tɔgɔ la ka hakilina ye fana ka bɔ k'o fɔ a ye donc n balimaw n b'aw bila yan nɔ assalamu alaikum a k'an bɛn waati wɛrɛ